So bukan mo awni soma aklobe akara radio so mandela me radio Royal FM sababu nganda imaro wala nage kanya sekin sanganya nani on talam kusira enfin o watigele kan mago o flana ma jakulu ka montu bala soma daina kuna poni ya la si watidi awe kuna poni me na madam ni nanga sigida kiwalo kunungo aga kuna poni dela Karim Sebe kunwelelembe alajo Kaira sanfe kasanga ambe li halamina bi Mali ani korbar ni nonche Ibrahim Bakar Keita ala ka kalfam na la kunun kasito sa biolonfla ani woro o Mali gouvernement ayela selike ni koyinka Mali kelechew nyonu jabali marala oye terusko jabal kawere kansoro kugu ni ano wale o ogusa gusao o pempeni silan kelen kumbu nyelu wati na ko dankay karawla o yoro bela jelena ansango o kelingera ansango marala jadi kala keme ani tan ani fla o fagara kunungo CEDEAO ye la feri doke ko akayu ka hakili jagabo ke Mali ko kan abayina fo Emmanuel Macron kay CEDEAO jabana nyama wole wala sa o seka ko noga to mina woni Mali ni nuance nu kafara kibara to ka so mana ina donc bad de play abena la si awma abalma ke Karim Sebe fe la ambe do dungala ka de clefre di awninema bien tene jambi kalo o kletan ani wolonfla samba pla ani moga ani fla kunungo kuna poni na saula auka kuna fondila Karim Sebe alekun welelendo kunu ala ju Kaira o sanfe ka idado barula baromi na be tarike Mali yere li halawla me watin na comme ça krengere ni yala Mali ani korba danche mune baby ameler na comme ça ina fanya fawi tum na kunungo somada an ko ni fe basi fuiti anga dondaina ubena minga ni CEDEAO la selike okono ubeka latima tetula ga kafode ma beka bali kadu korba de manaka oko ote ani korbar kaute kadaka nya fotu mina zegwa ani pogo ulu bela jele fakele ani bakele o meni o semen chale lo anga sigidala kakoro basi fuite doni kambola zegwa kaw ulu yele ka la halawla afemin ne o anga la kana bago yesa kon keleme ka wuli gado su bela jelenke wala sa ma si kana do anga jamana kono no o te sege ka do bibi na de talanga dundala evta so polsu ani janamu kelembe ka segaskel bulu kosobe mama ni bora jamana wala la kana segaskel be bulika hanni ire koni ni yiwe nyala dron ina dala ka foku akodo na sebela cleflaina sani kadu malila ajaruye araju Kaira kapmala ani pemvenia alame radio Kaira bela jele ma don kafala ni radio Soyebi mi se ko la menendo anga jamana konna na ya wala feri kala na ala ma ko reke konu klara anga kuma nununa femi no ya anta pa ni ayo la seko o beno blakana dama wala sa ango wala sanga sigidala bala min kala Karim Sebe aleni radio Kaira o ni nonche kunungo dimana nyama koro Ibrahim Bakar Keita ala ka kafam na la kunungo kashito sambi wolonfla ani sanworo sambi wolonfla ani sanwolonfla na kunganga dafa soni jambi kalo ni klemwa ani kononto okumbe Ibrahim Bakar Keita ke sambi wolonfla ani wolonfla jondo Ibrahim Bakar Keita wolola kuchala o 1945 ambe watim na comme ça akatongini awulla kuchala
bibi na sibe san bi wolonfila ani wolonfila bɔɲɔngo la a ye jɔyɔrɔ caman fa Mali yɛrɛ gun kan yan ka d'a kan a kɛra ambassadeur ye jamana dɔw kan yɛlɛma kɛlen kɔ ni Alpha Omar Konare ale nana fanga la o y'a wele ka na kɛ premier ministre ye a kɛra premier ministre ye ka daminɛ 1994 ka na se fo 2000 yan fan ma mbala dɔnniya k'a fɔ o kɛ min kɛra Ibrahim Boubacar Keïta a nana ye k'a fɔ fɔɲɔgɔnkoba kɛra Adema kɔnɔ san 2002 waatiw la kɛra sababu ye fɛn min n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta a bɔra Adema la k'a ka parti créé n'o an b'a fɔ ko RPM ko RPM créé san 2002 kalafili min kɛra o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta se kun dira ma kalafili min kɛra ale ni Amadou Tumani Ture ni ɲɔgɔn cɛ ala ye sabali d'a ma o don o kumana fɛ a gɛnna fanga kɔ Mali yɛrɛ kosɔn ka fanga di Amadou Tumani Ture ma o ma bali a kɛra assemblée ɲɛmaa ye o don ka da kan a ye bolo dɔ min kɛ députéya nɔfɛ a y'o sɔrɔ min na a kɛra assemblée ɲɛmaa ye ka na san 10 surunya banna Amadou Tumani Ture a ka fanga ban kuma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o nana bɛn fanga danfiri min ma Ibrahim Boubacar Keïta o nɔnganda ni furancɛ fanga kɛra maa min fɛ o ye jɔnkuna ye kalafili kɛlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalafili nana ja Ibrahim Boubacar Keïta la min a 2013 ka na 2018 la a y'o san 5 dafalen kɛ danaya min kun dalen b'a kan a ye caman jɔyɔrɔ fa a la o kɔfɛ kalafili nana kɛ 2018 o kalafili de kuma nana caya kana laban yɛrɛ député kalafili min kɛra o kɔfɛ o de kɛra sababu ye san 2020 ni dankari kɛra Ibrahim Boubacar Keïta a ka fanga la wala dɔnniya k'a fɔ kabi o kɛra sa gɛlɛya y'a sɔrɔ jalakiri caman n bɛ Ibrahim Boubacar Keïta a somaw olu la a muso la a n'a a denw ko olu ye fanga kɔni Ibrahim Boubacar Keïta ni jalakili bɛ a ka fanga tiɲɛli nɔfɛ olu de kan ka jalaki kosɛbɛ ka d'a kan ko u ma u jɔ u jɔyɔrɔ la baara ma ɲɛ olu bolo Ibrahim Boubacar Keïta tuma min na ni fanga bɔra a bolo n'a yafara fanga kɔ o y'a sɔrɔ fari ma lafiya tun Abu Dhabi a tun bɛ taa yɛrɛ furakɛ ye lamɛrikɛw ka dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen nɔ tuma bɛɛ a bɛ taa yɛrɛ furakɛ yɔrɔ kofɔlenw la kunun de sa o ko kiri nana a la kabiri a bɔra ka bin n'a a kirinna u y'a ta ka taa n'a ye fan fan fɛ sa a ma ɲɛ kununko nɛgɛ kaɲa 9 waati 9h ala y'a ka baara kɛ Ibrahim Boubacar Keïta kabiri kunnafoni dira Mali gouvernement fɛ a kanubagaw a n'a somaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka taa Ibrahim Boubacar Keïta ka so misali la maa fɔlɔ min n'o yɛrɛ dɔ sera o dɔ ye Jɔnkuna Tarawele ye o dɔ ye Amadu Goyita ye o n'a ɲɔgɔnna caman sera ye joona kunu ka taa tasibila kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni ye Mali gouvernement o ye foli k'a la o y'a jira k'a fɔ nin ye Mali kanubagaba dɔ dalen ye tuma dɔ la hali n'a sɔrɔ baara bɛɛ lajɛlen kɛcogo ma ɲɛ ko bɛɛ b'a dɔn laban in na Ibrahim Boubacar Keïta tun tɛ a yɛrɛ bolo ten bilen farigan tun kɛlen bɛ k'a sɛgɛ o farigan ka sɛgɛli o de nana ni tiɲɛliba ninnu ye o walasa o kɔni ko o tiɲɛli nana o sababu bɔra a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw de la o t'a bali o t'a bɔ kanubagaya min kuma dusu la ka ɲɛsin Mali ma k'o to bali wa a ye jɔyɔrɔ min fa fana k'a ye kobaw kɛ a ye fɛn caman boloda Mali ye o siratigɛ la Mali gouvernement ye foliba lase a ma kunu k'a ɲini k'a fɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ a ka suturali k'o bɛna kɛ laseli ye k'o lase baden bɛɛ lajɛlen ma ni kunnafoni dira kununko fɛn min n'o ye Mali yɛrɛ gouvernement fɛ k'a lase Malidenw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɛlɛcɛw wulila kɛlɛtigi jɛkulu min n'u b'a fɔ ma kɛlɛda la ko kɛlɛtigiw olu tun bɛ ɲɔni mara la tile fila in na ɲɔnɔ ani Ansongo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko terroriste ko kuma olu yɛrɛ ka kuma la bi ko ni a fɔra ko ka fa kɛcogo la ko caman bɔra la kosɛbɛ o siratigɛ la ko o dongo janvier kalo tile 15 n'o tun ye kunnasini kɔ ye
a n'o tun ye kunnasini ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ jabali ɲɔnɔ o mɔna Mali kɛlɛcɛw fɛ fɛn fɛn ni ye siga kɛlɛ ma k'e ye terroriste ye a bɛɛ lajɛlen minɛna nin yɔrɔ kɔfɔlen na jabali ani Ansongo kunungo n'o bɛna janvier kalo tile 16 ma Ansongo mara la k'o ye tɛgɛ da jaadikɛla min kan min ko k'olu ye jaadisiw ye k'a bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 10 ani 2 bɔɲɔgɔnko la o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛnaw nin na ka d'a kan Mali kɛlɛcɛw u ye fɛlɛ min b'u la o fɛlɛ in ko o kɛra sababu ye ka u ka fɛn caman tiɲɛ o dagayɔrɔ caman tun bɛ yen ko dankarikɛla bɛɛ lajɛlen na o kɛra sababu ye fana u ka kɛlɛcɛ kuma minnu tun bɛ yen ko tɛgɛ dara a caman kan fɛn min ni o ye nin ma kofɔlen ko Yari Agali ale yɛrɛ kɛrɛfɛmaaba tun bɛ yen ko o fagara ni sen fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira wulikajɔ min bɛ bi tan ka ɲɛsin terrorisiw ma ko t'i kɛra la kosɛbɛ Mali kɛlɛcɛw olu fɛ chrétiens n'an b'a fɔ chrétien bonda ma ko les protestants olu ye seli kɛ kunun ka Ala deli kɛ Ala deli min n'u y'a ɲɛsin Mali ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kun b'a la a kun ti dɔwɛrɛ ye a nana ye k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA olu ye janfa min ta walima gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma Mali protestants ko a ma bɛn tuma min na ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sani UEMOA ani CEDEAO olu ka se ka Mali dɛmɛ kono nana kɛ gɛrɛntɛ wɛrɛ ye ko ɲɛsin Mali ma Mali protestants ko k'u ma sɔn wa u bɛ jalaki se kosɛbɛ CEDEAO ani UEMOA ma Mali ko don olu ye chrétiens ye wa ko an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la jamana kelen min b'an bolo n'o o bɛ ka tiɲɛ bɛɛ ɲɛna o kana ye k'a fɔ ko dɔw sɔrɔla ka wuli kajɔ kɛ ko ka o jamanaw basigi n'o nana kɛ fiɲɛ ye jɛkulu dɔw ma ko a gɛlɛyara kosɛbɛ u ye jakiliba se CEDEAO ani UEMOA ma Alassane Dramane Ouattara ka sanga Ibrahim Boubacar Keïta ka ntanyani ma kunu a ye badaki sɛbɛ k'a ci Mali gouvernement ma ko a bɛ sanga fɔli ɲɛsin Assimi Goïta ma ka da Ibrahim Boubacar Keïta ale ka ntanyani kan Ibrahim Boubacar Keïta tun y'ale teri ye a jɛkɛɲɔgɔn don ko nin ye maaba dɔ dalen ye kosɛbɛ farafinna gun kan haka ja Mali yɛrɛ gun kan Alassane Dramane Ouattara ko Mali ani Côte d'Ivoire a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko o bɛɛ lajɛlen fa kelen ani ba kelen wa ko foyi tɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ fɛn bɛ se ka kɛ basigi ye Mali kɔnɔna na ko ale Alassane Dramane Ouattara o ye ale hakilina ye o ye babu bɔ nin kan k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ i n'a fɔ Emmanuel Macron an b'a to ɲininkaw fɛ Emmanuel Macron ko ale ye ji k'a ka ton na ka d'a ka kɔ kɛrɛfɛ page sɛbɛnniw n'o ye colonel Assimi Goïta kɛrɛfɛ kuma dɔw ye o sɛbɛnniw y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ko a ye a ɲini CEDEAO jamanaw fɛ gɛrɛntɛ min n'a talen don ka ɲɛsin Mali ma ko ka dɔ bɔ a la o kunnafoni kelen y'a jira k'a fɔ laban in na mun na sini wulikajɔ min kɛra Malidenw fɛ juma tɛmɛnen o wulikajɔ kɛra sababu ye minnu tun bɛ kunpan na k'a fɔ ko jama tɛ colonel Assimi Goïta a n'a ka transition kɔ olu de ye CEDEAO ani diɲɛ seleke naani tɔnba olu lafili kow la wa ko o cila ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ fana o cila de bɔra an fɛ yan Mali la yan nga wulikajɔ min kɛra jumadon o de y'a tɔ sɛmɛntiya k'a fɔ ja maaw bɛ k'a fɔ min na ko maa tɛ colonel Assimi Goïta n'a ka transition kɔ ko o tɛ tiɲɛ ye o de la Alassane Dramane Ouattara kɛrɛfɛ kumaw y'a jira n'o ye sɛbɛnni dɔw ye ko a yɛrɛ y'a denkɛ wele n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la k'a fɔ a ye ko jalakili caman bɛ ka kɛ ale nɔ na ko o ti ale nɔ ye ka d'a kan ko ale CEDEAO jamana ko don dɔw bɛ yen ko olu n'u y'a jagoya ka fɔ an ka taa da in fɛ hali ni e ma sɔn k'a bɛ kɛ a bɛ jagoya a bɛ don a da fɛ kɛrɛfɛ kumaw de ye sɛbɛn ani sɛbɛnniw n'o ye sɛbɛnni lakika dɔw ye minnu n'olu bɛ page ɲɛnamaw kan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO ko bilama
ale Emmanuel Macron yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati na komi sisan ko ka nɔgɔya don kow la walasa nin gɛlɛyaba bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogo min na kabiri Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ fana ka sanga latira caman y'a yira k'a fɔ nin sotarali min ni CEDEAO jamana ɲɛma caman kan ka y'a kɛnɛ kan yali fɔɲɔgɔnkɔ min filɛ CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka to senna ni nin ma kofɔlen ninnu bɛ se ka na sotarali kɛnɛ kan wa nin dun na n'o dun ma ye nin kɛnɛ kan a na kɛ maloyaba ye CEDEAO ma ka d'a kan o b'a yira k'a fɔ u bɛ jɛkulu min na jɛkulu in ko a ka fɔ a sigilen don ko kunna ko a sigilen tɛ ko kunna nin kunnafoni bɔra kɔrɔbarikaw fɛ yen kunungo Burkina Faso baladɔnya k'a fɔ dugu min n'u b'a fɔ ma ko Namisikiya kunun ka dugu jɛ kunungo la ko terroristes taara bi Namisikiya kan a filɛ nin bam o mara la ka kɛ kasara ye o ni fɛn fɛn ɲɔgɔn bɛ dugu in kɔnɔ o ye kisɛ ca bɛɛ la k'a bɛɛ faga kunnafoni min dira fɔlɔ ko a taara ye k'a fɔ maa tan bɔɲɔgɔnko k'o de bɔnɛna nin na nka ko a bɛ caya n'o ye ka d'a kan ko dɔw tununa halisa olu kɔni yelen tɛ o nana fara kokora Burkina Faso o maa fa ta minnu ni Burkinakaw olu bɛ wuli kajɔ la ka ɲɛsin Roch-Marc Christian Kaboré ma ko dɔ farala ko ka kokora ka d'a kan ni nana maaw furukufurukulen sɔrɔ ko maa fa wɛrɛ kɛra dugu dɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ cira ko Roch-Marc Christian Kaboré a laban k'a bɛ gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na jɛkulu dɔ bɛ Burkina Faso parti politique dɔ don ani jɛkulu caman olu ye kunnafonilaw wele kunu k'a fɔ ka ci bila ka taa fɔ Roch-Marc Christian Kaboré ɲɛna kunungo tun ye kari ye n'o tun bɛ tali kɛ janvier kalo o tile 16 la ko u ye sɛbɛn kɛ tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛnw la k'a ci Roch-Marc Christian Kaboré ma k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni kalo min plan kunna n'o ye janvier kalo yan'o tile 21 cɛ ko a ka i sen bɔ CEDEAO ka ko la pewu Mali yɛrɛ ka gɛlɛya min talen don n'a ma bɔ a la n'a ma yɛrɛ yira k'a fɔ ko a sen tɛ o janfa in na ni kalo ni tile 21 n'o tile benna ka dugu jɛ kalo tile 22 la ko wulikajɔ min bɛ na kɛ ko a tɛ s'a kɔrɔ sani ka so ma k'u bɛ kangarimada baka ye a k'a lajɛ a ye sen bɔ a la k'a bɔ dɔrɔn k'a fɔ sira dira bɛɛ ma maaw ka taa Burkina a fɔ maaw ka taa Mali la Maliyɛnw ka don Burkina Faso n'a m'o kɛ bɛɛ ko ni kalo ni min plan kunna o tile 21 tile kɔni bin na tile 22 ko a ka d'a la k'a fɔ ni fanga tiɲɛna a kana miiri k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ y'a tiɲɛ ko Roch-Marc Christian Kaboré yɛrɛ y'a tiɲɛ mura banna an bɛ bi taa bila yan ne bɛ aw fo de ka waliɲuman ka Tibiri Jara Kalekaw ka a bonya bɛ bi sɔgɔmada in na babu kɔnɔna na an b'a fo a n'a furumuso bɛɛ lajɛlen aw ka mɛn o la sini na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a to b'a kan salamu